n'i bi fɛ ka nafolo yɛrɛ sɔrɔ Ala ka dandanfɛn dɔ bɛ yen u b'a fɔ a ma ko suruku. N terikɛ mina dalu dɔ d'i ma suruku golo kan ni diɲɛ cɛ o cɛ y'a kɛ k'a bila i kun bilahi wari ti ban e kun bilen. Ni muso o muso y'a kɛ ka bila i ka saki kɔnɔ nkali na Ala bonya na wari ti ban e kun bilen. A ye garibukɛ lamɛn min mi fɔ a ka baara kɛ n'a ye dɔnni kuma man ca bilahi. Kuranɛ aya dɔ bɛ yen a ye diɲɛ dɔnnibaa bɛɛ ɲininka. Kuranɛ aya in de filɛ fastajabna lahu wa najaynahu minal gammi. Ne kelen ma kalan dɛ mais n bɛ nin d'i ma Ala kama n terikɛ a kɔrɔbɔ i yɛrɛ fɛ yen Konate de y'a d'i ma ma to ɲini fɛ ma ji ɲini fɛ. Wallahi billahi n'i y'a kɛ ka bila i kun wari ti ban e poche kɔnɔ bilen. Ayi o ma kɔrɔbɔ dɛ. Suruku garizigɛ kulonkɛ fɛn tɛ dɛ. E ma ni adamaden garizigɛ bonyana ka bonye mɔgɔw b'a fɔ ko ko cɛ ni garizigɛ ka bon dɛ ko suruku garizigɛ de b'a la. Kuma kɔrɔma de to. O la Kuranɛ aya in fastajabna lahu o hu in kɔnɔ bonye k'i tɔgɔ ani ka wariko hami don a kɔnɔ. Wa najaynahu o hu fɛnɛ kɔnɔ bonye i k'i tɔgɔ ani ka wariko hami don a kɔnɔ. Minal gammi i ka jɔ ye. Ni sɛbɛ papi jɛma kelen pe kan i ka papi jɛma in kurukuru. I y'a faamuya ni gari jɛma ye i b'o kɛ k'a melege o tuma i b'a tu ni suruku golo ye. N'i y'a tu ni suruku golo ye i b'a bila i poche kɔnɔ ka yala tu t'a la ta t'a la nkali na Ala la ni cɛ o cɛ ye nin kɛ ka bila i poche kɔnɔ fo lahara wari ti ban i kun bilen. A kɔrɔbɔ dɔrɔn an ka taa o bɛ galo kɔrɔbɔ Konate de y'a d'i ma Ala kama ma to ɲini fɛ ma ji ɲini fɛ. C'est-à-dire Ala ye dɔnni min di anw ma an b'an se kɛ ka Ala ka jɔnw dɛmɛ n'a ye bilahi o layidu de bɛ ni Ala cɛ. Ala ye dɔnni min di ne ma ne b'i se kɛ ka Ala ka jɔnw dɛmɛ n'a ye. Dɔnni yɛrɛ kɔrɔ ye jumɛn ye Ala ye fɛn min d'i ma gɛlɛya min bɛ adamadenw kan tɔɔrɔ min bɛ adamadenw kan n'a solution b'i bolo i se kɛ i ka adamadenw dɛmɛ a la. I y'a faamuya o kɔnlajɛlenya de y'a to Konate ye nin d'i ma bilahi. N terikɛ n bɛna fɛn kelen f'i ye Kuranɛ kɔnɔ cɛ o cɛ de bɛ yen e bɛ fɛ ka nafolo baara yɛrɛ kɛ galontigɛla de cayalen don réseau sanfɛ namaratɔ cayalen don réseau sanfɛ i y'a faamuya mais n bɛna tiɲɛ dɔ de f'i ye Kuranɛ kɔnɔ n'i bɛ fɛ ka nafolo baara yɛrɛ kɛ ni Ala ka Kuranɛ jɛlen ni Ala tɔgɔ jɛlen conséquence tɛ min na tɔɔrɔ tɛ min kɔfɛ dekun tɛ min kɔfɛ. Wallahi nkali na Ala la iza wakati nafolo baara do min mi kɛ ni sɛ jɛma den 3 ye. Ne ni mana bɔ bɛ ɲɛna dɛ. N'i bi fɛ ka nafolo yɛrɛ sɔrɔ na iza wakati nafolo baara kɛ. A saraka ye sɛ jɛma den 3 ye nka baara in bi kɛ 30 de. Mais garanti kama pour que ka e da la 15 sara fɔlɔ ani ka sɛ sɔngɔ an bi baara kɛ baara jaabi sɔrɔlen kɔ i b'i ka wari tɔ sara. I bɛ diɲɛ jamana o jamana i bɛ dugu o dugu i bɛ quartier o quartier n'i bɛ fɛ ka iza wakati nafolo baara kɛ weleli kɛ an ka téléphone numéro la +223 72 24 02 98 o numéro in de bi Konate yɛrɛ bolo n'i ye n wele a la ni Ala sɔnna an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ wa an bɛ kuma n'i mago bɛ iza wakati nafolo baara la weleli kɛ nin numéro in na. Ala ye adamaden da ka jinɛw da ka nɔgɔya da ka gɛlɛya da ka kabakolo ni sankolo da nka wallahi Ala ye sababu kɛ ko la fosi de ti dugukolo ka min sababu ntan don diɲɛ fɛn bɛɛ n'a sababu don f'i ka nin yɔrɔ de faamu ni Ala ye gɛlɛya da i ka Ala wele ou bien se Ala welebagaw ma u ka Ala wele ye sa kana sigi k'i bolo fila da i sen kan k'u ye n dabali u ye n ta tiɲɛ n ti don dala sirijugu bɛ n kan wuli i k'a ɲɛɲini n'i m'a ɲɛɲini i t'a ɲɛ sɔrɔ dɛ. O de la garibukɛ ye solution fɔ aw ye Kuranɛ kɔnɔ ni e kɔni bi fɛ k'i ka fantanya furakɛ k'i ka gɛlɛya kɛlɛ ka dɛsɛ kɛlɛ na iza wakati nafolo baara kɛ nkali na Ala la Ala bi sɔn Kuranɛ yɛrɛ bonya kama Ala bi nafolo d'i ma. A man ca 30 de don mais 15 n'i ka sɛ sɔngɔ sara dɔrɔn i k'i tɔgɔ ni ba tɔgɔ di weleli kɛ an ka numéro la +223 72 24 02 98 n'i ye weleli kɛ an yɛrɛ bi ɲɔgɔn sɔrɔ wa ni baara kɛla ni min bɔla la diɲɛ b'a lakali. Ala k'a faamu ko ɲuman d'an bɛɛ ma Ala k'o kɛ Ala ya bonya kama kira kanu ko sɔn sɔli ala rasuli n bɛ dugawu kɛ bɛɛ ka dugawu ɲini bɛɛ fɛ an b'a fɔ rabbana atina fi dunya hasana wa fil